Dumazana il a le secteur wolo vladi. Il a la avec Dumazana secteur D. Avec Dumazana secteur D à Kennedy. Mais en bas Kennedy Manga. Nous avons goudron. Ne tɔgɔ ko Nuba Kulubali an kɔni an ɲɔgɔnna jɛ bi ka fɛɛrɛ pour que an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ sira in bɛ se ka dilan cogo min na an y'a kɔlɔsi ka fɔ an ka quartier kɔnɔ sira fila bɛ yan o sira ninnu mɔgɔ bɛ boli kan kosɛbɛ mais sira ninnu u man ɲi sira ninnu u bɛ mɔgɔ bana yɛrɛ de tellement que sira in dingɛ ka ca n'i tora ka boli sira in yɛrɛ kan ni sera so i fan bɛɛ de b'i dimi dɔgɔtɔrɔso b'an ka yɔrɔ la ekɔlisow bɛ yen sira tɛ yen ka taa o yɔrɔ ninnu na dɔgɔtɔrɔso bɛ yɔrɔ min na sira kan ka kɛ yen de n'i ka banabaatɔ b'i bolo n'i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la i ye baara de sɔrɔ hali taxi sɔrɔli ka banabaatɔ don a kɔnɔ walima muso kɔnɔma k'i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o y'a dama baara de y'i bolo su mana kɛ k'i to dugu kɔnɔ fana n'i mago sera taxi ma taxi tɛ sɔn ka na n'i ye an ka yɔrɔ la ko sira man ɲi. Ɲɛ bɛ ne min yɛrɛ la nin ye ne delila ka mobili ta ko n bɛ taxi ta dugu kɔnɔ taxitigiw b'a fɔ n ma ko yɔrɔ jumɛn ni n ko Dumazana u b'a fɔ k'u tɛ se ka na u tɛ se ka na mun na sirako kama n'i ko taxitigi ma ko Dumazana n'u ko Dumazana yɔrɔ jumɛn n'i ko nafaji sira yɛrɛ ka ban dɔrɔn mobilitigi bɛ taa k'i jɔlen to o ye mun ye o ye sira tiɲɛni ye an ka muso kɔnɔmaw mana tin mana wulu la yan an bɛ dɛsɛ ka taxi ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la o kɔnɔgan b'an na. Commune o commune bɛ yen ni ko mɛ kuma m'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ balo an ka commune kɔnɔna na mais ne a fɔra ko hali sira ɲuman o t'an fɛ yen o ye maloyala ko de n'i ye commune 1 lajɛ i n'a fɔ ko Bamakɔ dɔ tɛ. Dumazana bɛ ka sira min ɲini n'a bɛ Dumazana lamunumunu o ye kilo 4 ye ka taa bila fo Kulu la an k'a kɛ kilo 7 ye Dumazana bɛ k'o dɔrɔn de ye kilo 7. An b'a ɲini faamaw fɛ u ka fara an kan Ala yɛrɛ kama dɛ k'an ka sira in denmisɛnninw wulilen don cogo min ka dusu min ta u k'an ka sira in u ka ɲɛ an ma k'a dilan n ye Ala na Ala kira kama an b'u deli u ka sira in u k'a dilan maire ka fara an kan denmisɛnninw n'aw wulila su an b'aw kɔ n'aw wulila tile an b'aw kɔ a y'a kɛ cogo o cogo an b'aw nɔfɛ. Nin ye koba de a ka kan n ka hakili la a ka se alimamiw ma hali n'a ye alimami mɔgɔ damadɔ suganti olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn sigida la alimaw ye mɔgɔw ka maabaw de komi aw b'a dɔn cogo min na a dɔ la n'olu mɔgɔ damadɔ tɔmɔna aw fɛ u yɛrɛ dama ka se ɲɔgɔn ma alimamu k'a lase misiriw la k'a lase sigidaw la k'a lase socogo la kutubaw sen fɛ a bɛ kɛ sababu ye jama bɛ bɔ a kalama hakilaw caman bɛ se ka sɔrɔ minnu bɔ fan wɛrɛ fɛ an sigilen tɛ ni hakilila mun ye ka fara an ta kan a dɔ la ni Alahu Taala diɲɛ n'a ye a bɛ sabati a bɛ ɲɛ. N'an bɛ min kɛ an b'o kɛ an kana k'an jigi da miiri kan quoi b'a bɛɛ kalama déjà quoi. An ka drapeau vert rouge de don vert bɛ jaune bɛ yen nɔ mais bi bi in na hakɛ bɛ hakɛ la walasa i k'a sɔrɔ f'i ka rouge f'i k'o dilan janga kosɛbɛ ni jama farala ɲɔgɔn kan wallahi mɔgɔ kelen tɛ minɛ. Bɛɛ k'i miiri i yɛrɛ la i bɛ Dumazana yan sira in bɛ cogo di an faw bɛ boli a kan an baw bɛ boli a kan an yɛrɛ bɛ boli a kan a bɛ ka mun k'an na an ka miiri o la an ka kɛrɛfɛ ko to yen an ka ɲɔgɔn senw to yen an ka kɔfɛ kumaw to yen an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn kelen bɛ yen m'o fɔ aw ye bilayi n'an sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n bɛ kalo kelen d'aw ma sira in gidɔrɔn bɛ d'a kan bilayi fura foyi t'a la. Ne tɔgɔ Modibo Ture ne ye CNJ Dumazana président ye. An ka waleya fɔlɔ ye mun ye o ye ka mobilisation kɛ ka sensibilisation kɛ k'a yɛrɛ mɔgɔw la parce que i tɛ se ka foyi kɛ f'i ka mɔgɔw informer k'u sensibiliser aw bɛna mun kɛ mun na parce que ni jeunes wulila k'u bɛ fɛ ka sira dilan bon dɔw b'u yɛrɛ ɲininka u bɛ fɛ jeunes bɛ se ka sira dilan o bɛ kɛ cogo di donc maintenant f'i ko o mɔgɔ ninnu bɛɛ n'a hakilina don k'a yir'u la aw bɛna wuli a tɛna wuli dɔwɛrɛ la pour que k'a yira vraiment population bɛ degun min kɔnɔ k'a f'u ɲɛna vraiment sira in an bɛɛ bɛ fɛ sira in ka dilan o de y'an wuli kun yɛrɛ yɛrɛ.